Bamako ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an bi bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn kosɛbɛ deliko tɛ bila don kelen ɲani ye habada Amadu El Konare baara o baara n'a ma ɲɛ k'a fɔ I wakili donna na walima a kalifari ma e yɛrɛ sɔnna ma I b'i jija don o don min ye hakilina kura ye min bɛ se k'a to baara in ɲɛtaa bɛ sabati nka diɲɛ baara o baara Amadu El Konare n'i ye ɲɛ sɔrɔ a la walima I ye fɛn sɔrɔ a la I kana siga I y'a tɔmɔ dɔkɔ walima I na dɔ ladege Amadu El Konare k'a dɔn maa minnu y'an kalan nin baara in na an ka foli ni tanu bɛɛ ka ɲɛsin u ma kɔrɔlen min ye aw kalan Maguma Gabriel Bamari den Si Solomani Si Abdourazak Mɛnta Madu Dumbiya ani kɔrɔbalen ORTM na an ka foli ni tanu bɛɛ ka ɲɛsin u ma Amadu El Konare anw fana b'a kelen-kelen ni fɔ bi aw minnu y'an dɔgɔnin aw b'a ta an nɔfɛ anw kɔni Seydou y'a ta aw nɔfɛ est-ce que anw daw ka kalanden a wolonwulanan ye sa de b'o bɔ Amadu El Konare nin dana ye ma gosi ka ban Mali kun n'a kun diɲɛ dan n'a dan kunnafoni o de ɲini dɔ don an fɛ k'en yɛrɛ ye arajoso minnu joualen don an na Amadu El Konare I k'a dɔn dugudenw ka se ka kunnafoni sɔrɔ Mali fa bɛɛ lajɛlen na an b'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn bi kɔni I k'a dɔn min ye dankɔrɔba ye denmisɛnninw ningama min ye ayiwa tu es là? Gibson Control. Gibson Control. Ale yɛrɛ ka filaya I b'a ye I t'a dɔn ko fila yɛrɛ don fila tɔgɔmasiri foyi t'a la fo a ma kɛ tigɛma gɛlɛya ye an b'a ɲini Jibi fɛ a ka wuli ka jɔ kɛ kunnafoni an k'an dagabana su a la Adama Tunkara tigɛ ɲimi ye laada ye nka ka tigɛ ɲimi ka ji min a kan a bɛ kɔngɔ ko fɔ a kana siga bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 26 mars o don jahadi don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Bubakari Sankare Bubakari ko san 40 ani san 6 min ye Mali président fɔlɔ ye Modibo Keita Dabaden a ye diɲɛ to a ka sacogo tiɲɛ don saya bɛɛ Ala nɔ ye nka I k'a dɔn hali bi ngɔri bɛɛ a kun de bi fɔ k'a fɔ maa nɔ b'a la min ye Ala ka hinɛ Musa Tarawele ye hali bi a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Mɛkalo tile 16 san 1977 min ye Musa Tarawele o don a bi fanga na a n'a jɛɲɔgɔnw I k'a dɔn maa min ye indépendance ta ka di jamana ma o y'a sɔrɔ o minɛnen bɛ a bi kaso la kabako a ti ɲɛ a ti se ka fɔ sabula Modibo Keita lɔkɔlidenw ka murutiba dɔ nana kɛ I k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bi kule Modibo Keita a y'a bila an b'o de fɛ a ka kɛ président ye sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni nin kɔrɔfɔw ye a ma ku Musa Tarawele la sabula a nana dɔn k'a fɔ min ye malikɛ fila ye o ti ɲɛ dangan kelen na dɔ de bɛ taa ka bɔ yen dɔ bɛ taa ka bɔ yen n'a ma ɲɛ se bɛ n ye nin bɛ n bolo kaso kɔnɔ ka ban n bɛ se fɔn fɔ la n bɛ se k'o d'a kan hali min ye ni bɔli ye sɛbɛnnikɛla ko o laban de nana kɛ min ye Modibo Keita ye Dabaden don min I k'a dɔn jamana in bɛ indépendance ta a ye kumaba minnu fɔ jamana basigi la a ye hakilina minnu jira jamana ɲɛtaa la dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ a don a y'a kalifa jamana denmisɛnw de ma sabula olu de ye sini ɲɛsigi ye Modibo Keita ka kumabaw filɛ nin ye san 1961 a don I k'a dɔn jamana taara k'a d'a ma sɛbɛnnikɛla ko san 7 a y'o de kɛ fanga na min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye jamana yiriwali ni jamana ɲɛtaa a ye baara caman kɛ sɛbɛnnikɛla ko o misaliw o n'o tarikuw bɛ yen nka kuma in don kan a k'i b'a ye k'a fɔ min ye san 7 ye novembre kalo tile 19 san 1968 I y'a dɔn Modibo Keita yɛrɛ ka fanga nana bɔsi a la min ye a don min ye funankɛni ye lieutenant Musa Tarawele ale n'a jɛɲɔgɔnw de tun bɛ fanga na a don u nana Modibo Keita minɛ hali Modibo bɛ minɛ don min a minɛna cɛya la ka sababu kɛ Modibo Keita I k'a dɔn a tun bɛ batoba de kɔnɔ bato in bara ka bɔ kɔrɔfɛ ka na Kulukɔrɔ a bɛ bɛlɛ Kulukɔrɔ yan'a ka bɛlɛ a sɔmina ni k'a dɔn k'a fɔ Bill Hack ko dɔ kelen don ayiwa min kɔni d'a majɛ n'a kun y'a ja a kun bɛ se ka boli boloda walima ka ko wɛrɛ boloda sɛbɛnnikɛla ko nka latigɛ ka kɔrɔ jɔn ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Modibo Keita minɛnen kɔfɛ Mɛkalo tile 16 san 1977 a fali de nana o ŋaniya nana siri sɛbɛnnikɛla ko dɔw kɔni ko u ye pɔsɔni k'a kɔnɔ dɔw ko pikirijugu kɛra a la a mana tigɛ Dawuda Dala min kɔni ye wulikajɔ ye ani jateminɛ k'a to kasobo kɔnɔ ɲɛnamini I k'a dɔn
dɔn ani farikolo mandi la nana sɔrɔ u y'a ta o yɔrɔ bɛɛ garagara la ka pɔnji sɛgɛrɛ sɔrɔsikɛ min kun b'a nɔfɛ k'a kɔlɔsi o ja tigɛra o nana wuli ka jɔ bolo da ka kuli da k'a dɔn awa ɲinini ka kɛ a ye maa wele sabula i k'a dɔn cɛ in a t'a cogoya la sɛbɛnnikɛla ko kangari dara ye e tɛ dɔwɛrɛ la kɔlɔsili kɔ i ka girin ka jɔ kun ye mun ye a ma ɲɛ min kɔ a dabɔkun kun ye min ye Modibo Keyita a ye lahara sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko o kɛlen waati damadɔ min ye hadamaden dusukolo yɛrɛ ayiwa funteni ni ka mɔɔw ni tiɲɛ communiqué min kɛra radio Mali la u ko lɔkɔli karamɔgɔ dɔ bɛ yen lɔkɔli karamɔgɔ kɔrɔ Modibo Keyita o fatura a tun bɛ retraite de la sɛbɛnnikɛla ko nin communiqué in de kɛra balawu da ye a ye mɔɔw ni tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min kɔni ye ba ye hali n'i y'a boso wolo tɔgɔ ti bɔ a la Modibo Keyita hali n'a minɛna ka don kaso la i k'a dɔn a ye présidenya kɛ min ye jamana indépendant a y'o ta k'a fɔ i b'o lagosi walima i b'o tunu tile kelen o de nana kɛ mankanba ye Modibo Keyita su kɔni mɛnna a dalen don ɲininkali bi kɛ i k'a dɔn a ko bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na a sɔmaw balimaw olu y'a ɲini u ko min ma tubabukan na ayiwa i k'a dɔn fɛɛrɛ ka tigɛ autopsie k'a lajɛ a sakun ye min ye sɛbɛnnikɛla ko a donnama in ka sɔma kɛ a ko i k'a dɔn ko in nana gɛlɛya ka gɛlɛya i k'a dɔn alamisa don ayiwa min ye mɛkalo tile 19 ye san 1977 sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye janajaw ye olu nana boloda a don siran kɛra ka jɔrɔ kɛ ngo n'a ta bɛɛ min kɔni ye siran min n'o kɛra kisimakow ma lɔkɔlidenw denmisɛnw olu bɔra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na a bɛna taa sigi kun kelen don k'a fɔ olu bɛ sɔn k'a kɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye an bɛ Modibo Keyita su de ta an bɛ taa su de don i k'a dɔn makari ko filɛ nka min kɔni fana ye ayiwa kabako ye a bɛɛ lajɛlen kɛra nin don in denmisɛnw nana fara ɲɔgɔn kan sa Modibo Keyita su ni k'a donni i k'a dɔn maa si den kelen ma se k'a fɔ k'i b'u bali ka taa janajaw kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o tuma min ni min bɛ fɔ tarikiw la ani min bɛ lakali tiɲɛcɛnni ka tiɲɛ yɛrɛ de la wa Musa Tarawele ye Modibo Keyita fa wa a ye pɔsɔni de k'a kɔnɔ wa pikiri jugu de kɛra la wa o don kɔni fo ka taa fɔ min kɛra Musa Tarawele ni lafiya i k'a dɔn n'o cɛ janyana sabula denmisɛnw nana muruti lɔkɔlidenw nana muruti i k'a dɔn taama nana boloda jamana fa bɛɛ lajɛlen la maa caman nana minɛ k'u don kaso la ka maa caman bila ɲani bolo kan sɛbɛnnikɛla ko o n'a ta bɛɛ Modibo Keyita kɔni a ye diɲɛ to nka ni maa min ye jamana in darik'u ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn caman b'a kɔnɔ kunnafoni caman jarilen don fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sabula min ye ayiwa Sudan faransɛ maa min kɔni kɛra sababu ye ka indépendant ta k'a bɔsi tubabuw la ka di Mali ma o ye Modibo Keyita ye sɛbɛnnikɛla ko n'i kɔni k'i b'o lagosi cogo o cogo a bɛ sɔn ka gɛlɛya ka sababu kɛ a k'a kelen na a donnama in kama a n'a ye wulikajɔ minnu boloda ka ɲɛsin jamana ma i b'a ye k'a fɔ cɛsiri a n'an ka yiriwa kɛ ani jamana ka bɔ nɔgɔ la a tun b'o danga de la ala don u b'a minɛ don min a ko min ye fanga in ye minnu ye ne minɛ walima a bɛ minnu bolo bi olu ta tɛ ne Modibo Keyita ta tɛ fanga ye jamana denmisɛnw aw de ta ye sini ɲɛsigi ye aw de ta ye fanga ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa 26 mars kɔnɔ Boubacar Sangare ale ka fasiri don karamɔgɔ Daba Tunkara ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kunnafoni di sɛbɛn le sourceau Adama Tunkara i yɛrɛ denkɛ nin y'a ka sɛbɛn ye Adama ko min ye i k'a dɔn diɲɛseligi 4 kɛlen don ka jaafa jugu min siri ka ɲɛsin anw ka jamana ma e ko i k'a dɔn k'a fɔ u ma wuli u deliko la ko kura wa u y'a salo kɔrɔ k'a salo tilebi i k'a dɔn foyi ma ye o tuma u taara i k'a dɔn dakɔrɔ dɔ dayɛlɛ ni k'o kɔnɔfɛn dɔw combo canba ni ka i k'a dɔn Mali tɛngɛlɛma ko kura Fasiri b'a ko a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ o ni maaw kɔni mi laadala gafe minnu bɔ n'o y'u ka laadala rapport ye u kɔni ye dɔ bɔ kosa in na ko kura anw ka dugu min bɛ yen n'o ye Mura ye ni ka jalaki gɛlɛnbaw ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma jamanaden caman dabali bannen nka anw ka jamana marabaaw bolo ko nin ye yɛlɛko de ye i k'a dɔn k'a fɔ makariko de don k'a sababu kɛ ninnu sɛbɛkɔrɔ dɛsɛ mɛ u tɛ kɛta dɔ bilen i k'a dɔn k'a fɔ o de bɛ k'u bila ni colo bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn biro bolofara min bɛ yen u ko min ma droit de l'homme Nations Unies n'o ye u ka bolofara min ɲɛsinnen don buna hadamadenya jo sariya koɲɛw ma k'u nana u sigi ka u miiri sa ka kalo caman fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn ka gafe kundanba dɔ bɔ ni k'o ɲɛsin anw ka finisigilakaw ma ɛlɛ ni cogoya can ani k'a dɔn k'a fɔ muruti bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin u ma cogo min na i k'a dɔn ko nka a ko tɛ ka kɔ tigɛ fɔlɔ dɛ sabula sɛbɛnnikɛla ka fɔ la Mali dugu min bɛ yen n'u ko a ma Mura ye dugu ye i k'a dɔn Bamajiw tun taara Mura ka bɛɛ lajɛrɛlen minɛ i k'a dɔn k'u
kɛ jɔn ye su mandi tile mandi maa ti don maa ti bɔ wa hali ni i bɛ bɔ i k'a dɔn i bɛ bɔ ni olu ka danganiyaw de ye sugu n'a bɛ jɔ maaw bolo fɛn o fɛn bɛ yen k'a daminɛ bagan la senfilamafɛn ni sennaanifɛnw ka taa se balow ma u b'a bɛɛ lajɛlen daraki la n'i ko k'i tɛ kɛ u b'i ni diɲɛ fara a ko mura tora o de bolo kan de k'a kɛ bamanju Amadu Kunfa n'a jɛw olu jabalaba fɔ kana dugu yɛrɛ bɛ ɲini ka kɛ olu ta ye o tuma u k'a dɔn a wa dansago dinɛ tigilama minnu ni jatigɛ walekɛla minnu bɛ i k'a dɔn Sahara kɔnɔ olu bolo fara Hakimi minnu bɛ u kɛra olu bɛɛ lajɛlen ka lasigiden ye a ko an ka jamana faamaw n'o ye finitigilakaw ye karamɔgɔ Daba Tunkara u ye sɛgɛsɛgɛli bɛrɛbɛrɛ de kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sanfɛ k'a kɛ dugu ma waati jan kɔnɔ waati min yɛrɛ kɔnɔ maaw tun bɛ ɲini ka dimiw kɔnɔ ko munna u tɛ taa mura bɔ bolo la o y'a sɔrɔ jate bɛɛ lajɛlen b'a la ka minɛ ni mura bɛ kɛlɛ bɛ kɛ a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na n'i y'a sɔrɔ juguw damandenya dalen don kulu dɔ la olu bɛ se ka bombarder ni ka mugujugu filiw kan nka u nalen don u sengulensen maaw sen na i k'a dɔn n'o kɛlɛ bɛ kɛ k'o bɛ kɛ ni hakilisigi de ye jateminɛ de bɛ kɛ i k'a dɔn min ye an ka maaw minnu bɛ jamana fɛ ani minnu ye jugu ye olu de bɛ lawoloma ni k'o tɛntɛn ka bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko o de ye baara sɛbɛkɔrɔsumanya nka u tilalen kɔ o jateminɛ bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ an ka finitigilakaw ye kɛlɛbolo dɔw wuli i k'a dɔn a kɛra maa caman ɲɛna i ko filimu don n'a kun fɔra a bɛ ɲini ka kɛ Mali la yan ko nin bɛ maa gan i kamana sabula u taara suru mura ni fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu bɛ yen cɛden dɔw jiginna sanfɛ dɔw tora dugu ma u ye ɲɔgɔn kunbɛn ni ka taa jate bɛɛ lajɛlen minɛ minnu ye jugu ye ni dantanwale tigilamaw don i k'a dɔn ka olu kɔni kɔngɔ ka bɔ tɔw cɛla ni ka i k'a dɔn tɛgɛ kari u kan ni k'a dɔn ka dɔw yɛrɛ ni diɲɛ fara maa minnu bɛ yen ni jugu damanda yɛrɛ don a ko i k'a dɔn k'a fɔ o baara de kɛlen kɔfɛ i k'a dɔn sariya min bɛ yen n'an ka sɔrɔdasiw kalannen don a la n'o ye jo sariya jateminɛw jugu ani niw ka bɔ ɲɔgɔn na kɛlɛda la o baaraw bɛɛ kɛlen kɔfɛ an ka kiiribulon sɔrɔdasi kiiribulon min ɲɛsinnen don i k'a dɔn sɔrɔdasiw ka kiiri jateminɛ ma n'o ye tribunal militaire ye k'olu fana bila ka sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn kɛ olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ i k'a dɔn fulaw ka jɛkulu ni jɛkulu wɛrɛ fɛn o fɛn b'a sɔrɔ nin yɔrɔ in na k'u bɛɛ lajɛlen ɲininka ni maa min ka maa tɔnkɛra dɔ n'o tɛ tiɲɛnikɛla ye u ka n'u yɛrɛ kofɔ jate ni sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ min ye maa o maa bɛ yen n'o ni tora ko la walima minnu minɛna k'a bɛɛ lajɛlen tun ye tiɲɛnikɛlaba kulew ni jadi wale tigilamaw ye wa siga yɛrɛ kɛra minnu na n'olu minɛna u y'olu di tribunal ma Mopti olu y'o sɛgɛsɛgɛ minnu nɔ tɛ ko la olu bila la minnu ni ko ka suru tɛgɛ dara olu kan sɛbɛnnikɛla k'o baara kɛra k'o ba ta ye wa kabi sa 2022 dɛ wa i k'a dɔn min ye jugu ye n'o ye Faransi ni a Faransi ladɔ jɛw ye u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen boloda maliden minnu bɛ yen n'olu kɔni bɛ fɛ ka faso feere k'a da lɛfɛ la u donna olu kan ka wari di olu dɔw ma olu ka taa maa dɔw ɲininka minnu ye maa gansan ye u tɛ mura yɔrɔ dɔw u ma seri ka se yen olu ka t'u yɛrɛ kɛ muraka ye k'a fɔ ko finitigilakaw ni tubabubilen dɔ taara bi olu kan wa ko tubabuw tun bɛ kan min fɔ o tɛ tubabu Faransi kan ye wa ko ni kan min ka sɔrɔ o ye Irisi kan ye nin dun ye kɔɔrisɔri kow de daminɛlen walasa k'a fɔ ko Irisikaw ka kɛlɛbolo Wagner bɛ jamana in kɔnɔ ko olu o seereyaw ka kɛ maliden jugu minnu bɛ yen n'olu tun b'a la k'o wale kɛ jamana bɔra olu kɔkɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ye takisini ta u ye kusukusu digi u taara wali jamana kan o tuma k'a dɔn kɛta banni Faransi n'a jɛw bolo kolomoto u ye mun sɔrɔ de k'a fɔ MINUSMA yɛrɛ ka bolofara min bɛ yen n'o ye droit de l'homme o maa ɲɛmaa dɔ bɛ yen o kun ko min ma ko Ngefa u nana don Ngefa kan o yɛrɛ ye farafin ye o fana ka don ka sɔɔri daminɛ a bɛ taa cɔ lankolonw sɛbɛn e karamɔgɔ Daba y'a fɔ tan karisa y'a fɔ tan ka sɔrɔ kabi Ala y'a da a ne ɲɛma ɲɔgɔn ye a ma deli k'e cɔ mɛn o tuma min ye k'a dɔn droit de l'homme bolofara min Mali la n'o ye jɛkulu AMDH u ye kalo caman sɛbɛn k'o yɛrɛ tigila ɲɛma bolo don o la o ko ale tɛ nin galama wa ale tɛ se ka nin bolo nɔ bila u y'o fana cɔcɛni daminɛ o tuma kabi Mali yɛrɛ finitigilakaw y'a ye Faransi bɛ sɔɔri kɛ barikani na barikani gɛnna maa taabolo min tun b'u bolo walasa ka Mali la sɔrɔ sa o de ye ka tɛmɛ droit de l'homme fɛ MINUSMA cɔ a la ni kana olu fana tɛngɛlɛma k'olu bila kalo caman tigɛli la wa k'u y'o baara de kɛ ka kalo miiri ni ka fara ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ Mali finitigilakaw taara bi civiliw kan ni ka taa i k'a dɔn u to fɔ wali jamanaw kan ka ja dɔw bila sanfɛ ka dugu dɔw ta nin ye mura ye maa fara yan nin kɛra yan nin donna yan u ye nin sɛbɛn lankolon min bɔ ka bila Mali finitigilakaw ye jaabili kɛ sabula bataki dɔ bɔra min ye ministre Abdoulaye Mayiga a y'a bɛɛ lajɛlen fɛrɛfɛrɛ jamana cɔ a la k'a jira k'a fɔ ninnu kamana ganlen taafan tɛ seginfan tɛ o tuma u b'a la ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kɛ ka nkalon kuraw ni
twa champion labe wasa ka Mali to mangoya diye ka Malidenw yɛrɛ su ka bila u ka fanga la kuma ko b'a kɔrɔ u y'a bɛɛ perepere la tigɛ k'a da min yɛrɛ la kunu ni bije jamanaden bɛɛ ko an ye nin faamu sabula maa dɔw taar'u twa sɔrɔ a ko la olu yɛrɛ ko ni kungo olu twa bi bɛ nin ko la k'olu dabali banna o kuma kalo finman de dilalen ye twa can an dɛsɛlen bɛ nin sɔrɔdasi denmisɛnninw na an ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka jɛman su ka bila u la o kuma ko walew de bɛ sen na o kuma rapport min bɔlen filɛ jamana faamaw ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi i k'a dɔn k'a fɔ awa fiɲɛ b'a ka cili la barakɔrɔba bɛ kolongolo ninnu min dɛsɛ nin bɛɛ lajɛlen la u bɛ tila ka jɔngo Ala fɔ wa an na sɔrɔ ka sigi an na Mali baara fɛn o fɛn bɛ yen n'o tɛ malidenw ka hakɛ ye ko olu kɔni u mana fɛn o fɛn kɛ tubabuw ko min ma c'était non événement u na segin o bɛɛ la wa u na tila k'u tile kunnafoni filɛ an ye min mɔ de source kɔnɔ a ka bidon boli la jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ Daba Tunkara n bala cogo bɛ di Amadu El Konare ni maa min b'a fɛ k'i ka wuli kunji joona i bɛ fa ngalo da la wulibali don n bɛ n bolo kari ka don bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don Bigonba Dankɔrɔbaw bila bɔli la sabula a bolo ko siɲɛ 5,773 sɛbɛnni kɛba Amadu El Konare i k'a dɔn n'a ɲɛɲini k'a ɲɛf'i taalen ɲɛfɛ a ko i bɔra ka kuma min fɔ min ye fadenjuguya ani namara ni ngalo o de labɛnnen bɛ diɲɛsegin ni jamanaw fɛ nka maa min b'a kɔfɛ o dɔnnen don Mali gouvernement ko an sɛbɛ kɔrɔ tɛ nin kuma min fɔlen filɛ a fɛ nin ye kuma lankolon ye nin ye ngalon ye nin ye namara de labɛnnen ye i k'a dɔn diɲɛsegin ni jamana fɛ Mali bɛ se ka kɛ jamana ye min ma ka go i n'a fɔ k'a n'a ɲɛmaaw ni jamanadenw bila ɲɔgɔn na kuma in bɔra maa min da colonel Abdoulaye Mayiga ale ye jamana fanga a ka kunnafoni lasela ye a ka jaabiw la a ko nin ko min n'a yɛrɛ fɔra an kana se jaabi ma dɛ kuma min n'o yɛrɛ ka gɛlɛ bɛɛ ye min ye diɲɛsegin ni jamanabaw ye sariya de bɛ yen maa mankan ni ka masimanfɛn ta ka maa ka jamana pan walima ka na jata kɛ walima i k'a dɔn ka na ɲininkali kɛ k'a sɔrɔ jamana ɲɛmaaw t'a kalama u ye gasi kɛ o kelen ye o de kɛra a filanan a ko kuma yɛrɛ min bi fɔ n'o ye mura ye min ni min kɛra dɔw ko maa 200 dɔw ko maa 500 k'olu de fara i k'a dɔn ayiwa jɛrɛjɛkulu kelen kan a ko n'i ye hakilinaw bɔ k'a bin Mali sɔrɔdasiw i k'a dɔn u bi batoli min kɛ n'o ye hadamadenya jo sariyaw ye o tilenni ani jateminɛ u tɛ foyi den kelen kɛ u kunfɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ avrikalo tile 9 san 2022 i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ nana boloda ko in kɛ furadama kana bila bi la bolo fɔn fɔ n'o k'an ka ta ka banba sɛgɛsɛgɛli fɔn fɔ k'an ka ta ka banba a ko bɛɛ lajɛlen kɛra wa hali bi n'a ka bi a ban dɛ min ye jaabi labanw ye olu nafɔ ko kunfɔlɔ min ni min kɛra ani min dɔnna Mali y'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnfura ye Nuraka ni k'a ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye colonel Mayiga ye a y'i sɛbɛn kɔrɔsɔn kɔrɔfɔw la a ko tiɲɛ don n'i ye nin jaabiw ta k'a lajɛ Bamanji jɛrɛjɛkulu caman de taara fara ɲɔgɔn kan faali min kɛra sɛgɛsɛgɛliw y'a jira gendarmew ka sɛgɛsɛgɛli olu y'a jira maa min sara la a bɛɛ lajɛlen ye cɛ ye wa a bɛɛ lajɛlen kun ye ɲɛnatigɛ balikuw don o k'i bɔ yen gendarmew ka sɛgɛsɛgɛ a n'u ye jateminɛ min kɛ sɛbɛnfuraw la o carana diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la a ɲɛ ka dɔn a k'i b'a ye k'a fɔ josɛra tigilamaw u nana sɛgɛsɛgɛli kɛ Bamanji jɛrɛjɛkuluw de nana fara ɲɔgɔn kan janfa yɛrɛ kadara kɔnɔ k'a fɔ u bɛna hakilina jugu ta ni ka mura sɛgɛrɛ a wulikajɔ ni jateminɛ minnu kɛra bɔ de kɛra o kalama nga an yɛrɛw ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ joona n'o tɛ dɔnnikɛla kibarumaw ma hakili minnu n'olu hakili ka jugu min ye ngalontigɛlaw ye u bɛna kuma in da k'a bama yɛlɛma a ko gouvernement sɔmina nin ko in na kabini bila ko tɛ mura ko kan a ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra a sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen dilanlen don ni Nations Unies i k'a dɔn n'u ko bɛna ngalon wɛrɛ labɛn a ko ngalon b'u da sabula Mali min ye malidenw ye ka taa se jamana ɲɛmɔgɔw ma u hakili juru caaninen don sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen de kɛra nin ko in kɔfɛ a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ u ka dalu jɔnjɔn foyi t'u bolo nin kuma in fɔli la a ko sabula u yɛrɛ ka ciden minnu bɛ yan n'o ye MINUSMA ye min ye haut commissaire aux droits de l'homme a k'i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ma boloda ka ɲɛsin nin si ma olu yɛrɛ de wulila n'u yɛrɛ ye i k'a dɔn pankuru minnu n'u k'u ma drone olu kana munumunu jamana sanfɛ ni ka jaw ta walima ka ɲininkaliw kɛ
Mali yɛrɛ ma yamaruya d'u ma MINUSMA ma yamaruya d'u ma kabini ye i b'a dɔn k'a fɔ u ye filiba de kɛ fili min n'a nkalon tɛ taa yɔrɔ jan o tuma n'u b'a fɛ ka diɲɛsegin ni jamana bɛɛ lajɛlen wuli k'olu bila Mali contre la walima ka malidenw yɛrɛ ɲaami k'a yɛrɛ bila contre la n'i y'a mɛn tubabukan na espionnage o de ye sonyani yɛrɛ da kelen ye ani bingali ye ka sɔrɔ min ye diɲɛsegin ni jamanabaw ye sariyasun minnu bɛ yen n'o ye code pénal article 33 article 35 olu ye min fɔ o jɛlen don nin ye bɛnbɛnbɛn de ye ka taa bi jamana kan jamana min i k'a dɔn n'a ma s'i ma a ka fɛn ma k'i la foyi sariyabolo min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔdasiw ka ko kɔfɔ u ko min ma code de justice militaire article 130 a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin bɛɛ lajɛlen ye hakilila de ye jateminɛ kelen don minnu ma Mali gouvernement a nisɔndiyalen don a jabajɛlen don Mali gouvernement a hakili sigilen don i k'a dɔn ka ɲɛfɔli kɛ min ye nin ko in ye ka se k'a ɲɛfɔ a wasalen min ye gasi ye bingani ma kɛ maa kan foyi duguden de ye min fara mura a ko sɛgɛsɛgɛliw y'o jira kuma fɔtaw y'o jira kɛwalew y'o jira hali maa minnu minɛna kɛlɛkɛden na n'u minɛna ka taa n'u ye Moti gendarmerie la Seware gendarmerie u labanna k'u minɛ ka na n'u ye fɔ Bamakɔ sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ duguden kelen de ye min kɔni k'o bɛ nin ko in na a bɛɛ ye marifatigi ni bamaji ye o tuma u bɛ mun de nɔfɛ bilahak nin ko min filɛ nin ye Faransi jamana i k'a dɔn n'a sɔrɔla u fililen don u ka dɔnniyaw ma walima hali bi n'a ka bi ayiwa min kɔni ye bamajiya wale o dɛmɛni walima ka nkalon da jamana na Mali sigilen don k'u kɔnɔ sabula i k'a dɔn kuma tiɲɛ ye min ye a mɛn wo mɛn o na dɔn wa a na ɲɛfɔ nin kun ye sɛbɛn ye Ablaye Jara ka sɛbɛn don an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara an da laban ye boli ye kunnafoni sɛbɛn le challenger u ka ɲɛmaaya so u ye sɛbɛn kɛ u ko i k'a dɔn k'a fɔ jamana maa kɛ bolo o bolo ye ni bɛɛ lajɛlen y'u jeniɲɔrɔnin f'i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kunba kelen a ko min ye minisiri Awa Ali Husseini Sanu waati min na bɛɛ bɛ kini ni wagasili la k'a jira k'a fɔ nin ka kan kɛ nin ka kan kɛ o y'a sɔrɔ min ye k'a dɔn minisiri Sanu a taa mɛn fɔ min ye maa kan jamana kan diɲɛ jamana sebatigiw kan wa ko a natɔ sefa wari miliyari 700 a y'o susa ka bila a jufa kɔnɔ Mali ye Alfuseni kɔni ne ma dala ni jamu de t'a bolo ka sɔrɔ cɛ in na kuma maaw kun ko k'a ka suma ayi ko a ma suma yan bɛ ja a bɛ wari jate bɔ de la maa ma bɛ wari baara dɔn maa ma bɛ wari baara kɛcogo dɔn n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ maaw don minnu ka kuma man jan u ti panpan wa u ti panpan u tɛ girin-girin o de don e k'a daminɛ même les grands banquiers minnu bɛ banque ɲɛmaa la i b'a sɔrɔ u ma sumalen don bɛɛ b'a fɔ ko karisa fari falen l'argent n'aime pas brûler le bruit Dafe tɛmɛna i y'o ye Dafe ka kalanden de bɛ Benam kunna bi Njayi i y'o ye i ye Babaliba ye i y'o ye e m'o ye yan n y'o ye kamalen min bɛ Koyita BMS kunna lafiya i y'o ye wa fa bi k'i ɲɛna n y'a jɔ a de mɛn fa bi k'i ɲɛna ko yɛrɛ bonyanaamaw don wari ti mankan fɛ o simple très courtois u ti kuma non n bɛna ni kɛlɛ n'i ye Sanu ye i b'a fɔ k'i bɛ taa ɲɔni k'a bɔ k'a bin nka attention attention a tɛ dumuni de kɛ Ala ni hami fɛ ko a tɛ dumuni de kɛ tiɲɛ na a bɛ k'an na sɔrɔ sa nin boboden il mange pas du tout nam sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ wa min ye i k'a dɔn waribonna baara jɛkuluba min bɛ u ko min ma bi da olu kɔni ka san o san laada jɛrɛba dɔ bɛ kɛ o kuma i k'a dɔn k'a fɔ Mali welela kɛnɛ kan wa Aluseni Sanu ale min ye i k'a dɔn u ka lasigiden jate ye anw ka jamana kurukara bɛɛ cɔ a la a taara Mali jeniyɔrɔ fin dɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a mɛn groupe de la banque islamique de développement o de ye BID ye wa i k'a dɔn awa u kɔni ka o san lajɛba in i k'a dɔn a kɛra nin kalo tile 10 ka bila tile 10 saba la an kɔrɔ a kɛra jiedakaw fɛ yen maa kan jamana kan sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali ka minisiri min ɲɛsinnen don sɔrɔ ni musaka ko ma Aluseni Sanu ani k'a dɔn k'a fɔ nin banki bolofaraba in ɲɛmaaba n'o ye k'a dɔn Hani Salemu Sɔnbɔl i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye ɲɔgɔn ye koyi u ye ɲɔgɔn ye wa a kɛra wasa ni wasaba wasa ye i b'a fɔ sɛbɛnnikɛla b'a jira cogo min na sabula min bɛ tali kɛ u ka bolofara min bɛ u ko min ma ko i k'a dɔn k'a fɔ awa Société internationale islamique de financement du commerce dakurunya
ɲɔgɔnya kelen an ko a ma ITFC a ka taa se fana min ye ICD olu kɔni ka bangi bolofara in kɔni ko in bɛɛ lajɛlen kɛra u ka danganaya kɔnɔna la a ko ni maaba fila Mali ministre ka taa bila nin bangi bolofara in ɲɛmaa ma u ye hakili falen kɛ min bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ ka wulikajɔw ye min ye k'a dɔn nin ko in sabatili la fo ka taa se wulikajɔ kura minnu yɛrɛ fana bɛna kɛ Mali ni nin bangi bolofara ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn hakili falen bolila nin bɛɛ lajɛlen kan sɛbɛnnikɛla ko Mali kurukara bɛɛ lajɛlen cɔ a la Aluseyini taara a ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ Mali bɛ gɛlɛya kɔni kɔnɔ nka gɛlɛya n'a ta o ta i k'a dɔn k'a fɔ Mali seko n'a damayira ye fɛn o fɛn ye walasa ka se k'a ka layidukanw timɛ walasa ka se k'a jɔ i k'a dɔn min ye jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la nin kow bɛ sabati a ko an m'o kɛ su ani tile wa an fari tɛ fa o la a ko gɛlɛya min ma ni diɲɛmaa dɔw cɛ ŋaniya jugutigi caman bɛ yen Mali ye i kantigɛ da de jira k'a fɔ fɛn damadɔ bɛ Mali la olu tɛ tɛrɛmɛ dɛ Mali ye a ka jamana de ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya bɛ a bolo an tɛ dulon maa na ka kɛ maa ka jamana bolofara ye Mali an tɛ kɛ maa ka nbalan ye a ko Mali bɔra nbalanya na a mɛnna wa an tɛ segin o la fo ka min kɛ a ko a y'o danji o ye jamanakuntigi ni jamanadenw ka kuntilenna ye a ko filanan ye mun ye maa o maa ni Mali ko an bɛ fɛ ka maa o maa kɛ an teri ye ka jɛɲɔgɔnya ani k'a dɔn balimaya sama ani maa maa cɛ an t'an zara maa si la wa an bɛɛ lajɛlen b'o ye para n'o bɛnna min ma salamu lafiya n'o yɛrɛ ma bɛn i ma i k'a dɔn o y'i kungo ye a ko sabanan ye mun ye i k'a dɔn Mali sigidaladenw fɛn o fɛn bɛ jamanaden lafiya ni jamanadenw bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ o la i k'a dɔn wulikajɔ o de bɛ sabati o tuma ko Mali bɛ baara ni wulikajɔ de la su ani tile ninnu n'a damanda kɔnɔ Aluseyini ye kumabaw fɔ Mali yɛrɛ kunkankɔrɔfɔw la min yɛrɛ kɛra sababu ye ka nin bangi bolofara maaw k'u bolo tɔ sɛbɛkɔrɔfa Mali la i n'a fɔ sɛbɛnnikɛla a b'a jira cogo min na min bɛ tali kɛ bangi in bolofara ɲɛma a yɛrɛ nana kuma ta koyi a y'a jira k'a fɔ jɔn ko Ala ale wasara Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o bɛɛ n'a ta Mali ka kan ka layidu fɛn o fɛn mafa karamɔgɔ Daba Tunkara ko Mali y'o bɛɛ lajɛlen de nafa wa i k'a dɔn k'o kɛra jigisɛmɛba ye olu bolo wa o de bɛna danaya tɔ kuraya o kumaw kɔnɔna la ɲɛmaa yɛrɛ ko kuma in di diɲɛ koyi a ko ka kɛ ni Mali yɛrɛ kɔkɔrɔ donni ye min ye dolari wari miliyɔn 500 i k'a dɔn k'a fɔ ko u kɔni y'o bɔ u y'o labila Mali ye san 5 kɔnɔna la o de bɛ t'i jɔ anw na sefa wari miliyari 300 ani a kunkanfɛn ma wa i tɛ min kalama kuma tɛ dɛ k'a fɔ ko chèque de bɛ di yan Alfuseni ni avion spécial de taara u y'a kɛ valise subahanallahi u ye so o don ko su n yɛrɛ de tɛmɛ dɔ y'a ye jɛbɔ bolo kan Ala bɛ kɛ k'a wari donni ka taa Ala a kuma o de la mɔgɔw kamana gan ko Mali bɛ gɛlɛyaba in nɔ ko kow bɛ k'a kɛ cogo di wa nin wari kɔrɔtɔ de bɛna ni sarajugu cɛ ye Mali kuranko gɛlɛya ni Ala farala kan nin y'a bannen de ye kuranko kuma bɛ rɔ minɛ kuma bɛ rɔ n b'a ɲɛdɔn i bɛ nin kelen ni dɔn e kun ye nin fɔ wa ayi ma se o ma fɔlɔ a b'a kɔnɔ nana ye kuma fɔ ka na a ye nin y'i dɔn fɛn ye a fɔ ka na sɛbɛnnikɛla ko a ko c'est financement ouvre la voie o bɛ mun fɔ ni nafolo mugu min dilen filɛ a bɛna dɛmɛ don i k'a dɔn baarada sira dɔw fɛ min b'a to Mali yɛrɛ ka taaɲɛ caman bɛ sabati a ko o baara bolow la l'achat de produits i bɛ nin kelen ni dɔn ɲɛ nin ɲɛna o de la tuma dɔw la i bɛ wele i t'i sɔrɔ kɔrɔ t'i sɔrɔ nin minisiriso in na dɛ n ko ne tun bɛ wari in mara ka donni de ka taa don trésor la n terikɛ dɔ bɛ yen Ture kamalen ma ɲi o kɔni o ɲɛ o kɛlen bɛ ka marifa ta k'i jɔ ne ko i na dɔ f'a ɲɛna o naam jaliden bɛ ka munumunu nafolo valisiba tatɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ wari nɔfɛ o bɛɛ ni sanfɛlɛ naam sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn taji ko a bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ cogo min na a bɛna dɛmɛ don o bolo fara la sɛnɛkɛlaw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ jamana kɔnɔ a bɛna dɛmɛ don o bolo fara la kɛnɛya ɲuman sɔrɔli a bɛna dɛmɛ don o bolo fara la min ye i k'a dɔn kɛnyɛrɛye cakɛda bolofara minnu bɛ yen ani kɛnyɛrɛyew bɛ se ka kɔkɔrɔ don bankiw fɛ juruko nasaratigɛ la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogo min na n'a bɔr'o la fɛn min yɛrɛ kɛlen don i k'a dɔn k'a fɔ kurabakɔrɔla guwanko ye bi n'o ye kuranko ye wa ko a bɛna dɛmɛ belebele don kuranko yɛrɛ fana kala la o min yɛrɛ diyara maa caman ye awɔ u y'a sɛbɛn fɔ koyi sɛbɛnnikɛla ko ne m'a fɛ k'i kana kɔrɔtɔ i y'a fɔ walahi transition bɛ yɔrɔ min bi k'a fɔ ko kuran de bɛ tigɛ Maliden la walahi u tɛ sɔn n'o tɛ je te jure n'a se b'u ye kuran tɛ tigɛ une semaine ayi ne yɛrɛ kun dimina nka ne yɛrɛ taara sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ o don ne ye jaabi min ye ne yɛrɛ lafiya non an ka kuran bɛ tɛmɛ kuran sira minnu fɛ kabi san 1900 wuya Ala 1960 hali nɛgɛ an ka nɛgɛ ji
fɛn bɛ tɛmɛ nɛgɛ min kɔnɔ a ma mɛn zo bɛ wuli la ko a fili sira bɛɛ tolilen ne dabali banna sɛbɛnnikɛla ko u bɛna dɛmɛ don kura la a ko bɛɛ kɔfɛ min ye ka pɔn lahɔtaw dilan min ye taa ni ka seginw ka nɔgɔya nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ nin n'a damanda nin wariko in ma kɛ dala fɔ ye dɛ ko nin ye fɛn sɔrɔlen wa a bɛna dɛmɛ don an ka dunatɛmɛ fanga maaw ka kala la u ka jamanadenw lafiyali hakilinaw la kunnafoni filɛ an ye min bɔ le challenger la u ka bidon bɔli la Amadou Konare ne k'a f'i ye minisiri min bɛ kura kunna awɔ n'a y'a ja jamana ka a n'o ka kan groupe belebeleba de bɛ taa sigi awɔ nka ko groupe kana sigi a fɛ ale yɛrɛ fɛ pour que a k'a dɔn ko mana tigɛ jamanadenw na a ka tigɛ a yɛrɛ ka denbaya la maaw k'a faamu u k'a mangoto bon i y'a dɔn nin bɛɛ kun tɛ a seko tɛ o ayi ne yɛrɛ a bɛ conférence fɔlɔ kɛ don min a don n'a ye e yɛrɛ wele a ko tun b'i bolo a don ne tun bɛ yen a ye kuma min fɔ on a su que il est de bonne foi il est de bonne foi c'est-à-dire que quand ni énergie ma ɲɛ c'est Assimi Goïta même qui a échoué wallahi donc u tɛ se ka sigi a kan k'a fɔ tulonkɛ tɛ yen koyi nka mais a ɲɛnabɔtɔ don bɔbɔkɛ pasa lajila e tɛ sanu dɔn ayi sisan ne yɛrɛ sɔnna Amadou Konare ne n bɛ n bolo kari ka don a kari n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 22 septembre o don yɛlɛma hɔrɔnya don Amadou Konare i k'a dɔn diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen n'a waati sɛbɛnnikɛla ko min ye AM Touré a ko Yusufu Bacili i k'a dɔn an bɛ donni min na ko bi min ye latigɛ belebele o kelen bɛ k'a sɔrɔ sabula awɔ Yusufu Bacili chambre comme et d'industrie awɔ y'a dɔn a bɛ ne ka waati jambɔ Yusufu Bacili k'a dɔn a t'a yɛrɛ sago la sabula ni kiiritigɛlaw karilen bɛ ɲɔgɔn na min dun ye jamana sarabolo ye a fɔlen don chambre comme et d'industrie du Mali min ye président ye n'a degunna walima a tɛ se ka baara kɛ kalo damadɔ wajibi don dangan fɔlɔ min bɛ yen n'o ye a ka premier vice président ye o de bɛ bila a nɔ na ka tɛmɛ ni baara ye sabula baara min don a tɛ jɔ faso baara don sɛbɛnnikɛla ko premier vice président o ye Maju Sɛnpara ye Bananbakaw ka den ye ale de ye awa jɔyɔrɔ fa fo ka se bi ma ko o t'a bɔ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Yusufu Bacili a ye gɛlɛyaba sɔrɔ ko min ma fɔn Covid miliyari kasabi caman jalaki bɔlen don ka bin ni ka ɲɛsin a ma yanni kiiritigɛlaw k'o sɛgɛsɛgɛ k'o ɲɛdɔn yanni baara bɛɛ lajɛlen ka kunjɛ i k'a dɔn o kuma chambre commerce et d'industrie i k'a dɔn welewele da kɛlen bɛ sɛbɛnnikɛla ko minisiri min bɛ kunna a ye tabali gosi a ko kuma min ye bureau yɛrɛ de intérim ko t'a la bilen a bi falen de sa i k'a dɔn wulikajɔ kan ka boloda awa juraw fɛ nin kalo tile 20 ka taa bila tile 24 min ye CICB ye a ko sabula sarakisɛ minnu kɛlen bɛ ka chambre sigi i k'a dɔn ɲɛma ni o kɔni n'o bɔra yen min bi d'a kan n'o ye intérim kɛ wajibi don voter ka kɛ i k'a dɔn tali ka kɛ siɲɛ kelen juraw kɔni kun y'a juruw la k'a fɔ nin du fɛ lata ko ye nka ni jamana bɛnnen don min ka sariya mana min fɔ o kɛlen wajibi nka u ka cɔ a bɔ sunkalo sali ka tɛmɛ n'o tɛmɛna o kuma Yusufu Bacili a nɔna bila sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn de bolo dalen don nin tile 23 a n'a tile 24 o kuma jura bɛɛ lajɛlen bɛ wele Mali fa bɛɛ lajɛlen na o kuma u bɛ t'u hakili jagabɔ kɛ ni ka bolo ɲɛsi kɛ karisa o kuma e de bɛ taa sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛnfura in bɔra ministre de l'industrie et du commerce Mahamudu Uld Mohamed ministre jalamugutigi alamisa don a ye bataki kɛ bɛɛ k'i labɛn o tuma min ye Yusufu ye ani jura minnu bɛ yen ni dɔw minɛna n'u bɛ kaso la walima minnu fatura a bɛɛ lajɛlen bɛna kunfalen sɛbɛnnikɛla ko a bɔ Yusufu Bacili ɲɛdon a y'a se kɛ nka ni latigɛ y'i sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko maanifin tɛ tɛmɛ i se kan a ko a bɔ biro kura min n'o kan ka sigi Yusufu Bacili gale maa bɛ bila ale nɔ na n'o bɔra yen i k'a dɔn 4 vice président biro in na min ye section commerce ye o fana o kan ka falen o de kun ye Mahamadu ye an k'a ma ko Baba Sila ale fana gɛlɛya b'ale nɔfɛ 5e vice président bureau section industrie o fana bi falen Ala ka hinɛ madame Lala Aisha Asukofari ale fatura a fana fali ni ye wajibi ye sɛbɛnnikɛla ko a wa ministre Mahamudu Uld Mohamed jalamugutigi sɛbɛnnikɛla ko a y'a jira k'a fɔ jamana sarabolo in ni de i k'a dɔn a kɛli de ye wajibi ye ni bureau in dara Yusufu Bacili kun bɛ
mandat min kɔnɔ san 2021-25 u b'o baara tɔ de gun n'o fana dafara segin wɛrɛ bɛ kɛ ko wɛrɛ kan o kuma tɛmɛ bɛ kɛ ni mandat tɔ ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye awɔjuraw ye bɛɛ lajɛlen bɛ girin na bi k'a fɔ jɔnko a la min kɔni ye nin hakilina ye i k'a dɔn ko sabatilen don dɔw ko min ye banamakaw ka Maju Sɛnpara ye premier vice président nin kunko tɛ bɔ a bolo koyi ko bɛɛ lajɛlen de ko a bɛ ta ka da ale de ma a sɔnna o a ma sɔn o a bɛ da ale ma ɔ hadamadenya ye hakili ni i b'i bɛɛ lajɛlen bɛ ko to i ta la ni bɛɛ lajɛlen fana farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ i ka kɛ nin ye ɔ i y'a dɔn kɔni i ba man di sɛbɛnnikɛla ko awɔ fo ni ko wɛrɛ kɛra dɛ n'o tɛ an bɛ don min na ko bi min ye bɛnkanw ni hakilinaw ye jɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ko Maju Sɛnpara ale ka tɛmɛ ni baara ye intérim min n'a y'a kɛ kalo damadɔ i k'a dɔn a nɔ yira nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 22 septembre kɔnɔ yɛlɛma hɔrɔnya don karamɔgɔ Daba Tunkara i ka danganaya kɔnɔ min tɛgɛ don ko kura i tɛ jɔ n ka te premier min i yɛrɛ i terikɛ dɔ bɛ Gabɔ ko Sisoko k'e fana di te min Sahara kɔ e nɔfɛ ne ko n ko Daba ti te kelen min koyi ne nɔfɛ ta tɛ dɛ te Sahara de ka d'a ye Jibi i to an ka te Sahara premier min ne mbala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni sɛbɛn arc-en-ciel min ye Amidu B Ture a ye sɛbɛn kɛ Amidu ko i k'a dɔn k'a fɔ don ka jan nka sebali tɛ min ye kalo ma san 100 kɛ boli la tiɲɛ soli ka wuli ko kelen a bɛ tigɛ d'a kan a ko min ye vérificateur général Mali la e ko i k'a dɔn k'a fɔ a taalen tɛ dossier kɔrɔba dɔ yuguba min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ san 2017 fo ka n'a bila i k'a dɔn san 2021 cakɛda min bɛ yen u ko min ma autorité routière i k'a dɔn k'a fɔ cakɛda min ɲɛsinnen don siraw tɔbɔtɔli ni sirako baaraw ma ko ŋɔɲɛ wulilen u kɔ dɛ min bɛ tali kɛ ni san waati min fɔra 2017 fo ka n'a bila san 2021 na maa fila de ye ɲɛmaaya kɛ Baba Mulayi Hayidara ani Baba Mulayi a tɛ kaso jɛ i ka nin cɛ in ne y'a dɔn ko nin cɛ in n ko ko dɔ na kɛ a ka ko dɔ sabula i ti nɔrɔ maa na gansan a bɛ k'i ɲɛna o min dara tɛrɛngolotigi in tɛ de Baba Mulayi y'an fa koyi denmisɛnninw ɲumanna bulogu n'i y'a mɛn bulogu dɛ ni cɛ in ye bulofɛr de k'a taara fɔ Sud-Afrique ka taa photo ta ka taa i jɔ tɛrɛngolo kɔrɔ ka taa photo ta 2018 ko non ko Kayikaw ko le train va siffler bientôt mais non c'est-à-dire le Malien pardonne trop ka ta Kati ka taa Jago ka tɛmɛ nɛgɛla fɛ ni araye bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ko ko IBK ka taa mɔɔw kɛ tɛrɛngoloma dɔrɔn u ka suwa bila mun ka tila ko o suma k'o dugumajɛ o IBK kelen salen ko sin k'o janfa ko e bɛ parti kura créer parti kura la yarɔ nous on n'est pas a ka tugura Seydou de kɔ fɔlɔ Seydou Mamadu Kulubali kɛ a taara o kɔ a bɔra yen a ye kura créer o i bɛna ye o nka sɛbɛnnikɛla ko Baba Mulayi Hayidara ka taa se Lala Koyita ninnu Lala Koyita ayi o ye ntɛnɛmuso o nin tɛ fɛn wa a bɛ rɔ dɛ a t'a la a t'a la i bɛ Lala bɔ ka Baba don wa awɔ Baba kelen de don nam sɛbɛnnikɛla ko yala ni maa fila bɛna taa sigi procureur ɲɛkɔrɔ wa ɲininkali tɔ min sɛmɛ bɛɛ kuma min b'a kɔnɔ a lamɛn dɛ min bɛ tali kɛ vérificateur général a ye gafe dɔ bɔ k'a bi tali a ko san 2017 ka n'a bila san 2021 maa fila de ye i k'a dɔn awa autorité routière a ɲɛmaaya kɛ maa fɔlɔ o ye Baba Mulayi Hayidara maa filanan o ye i k'a dɔn k'a fɔ Lala Koyita sɛbɛnnikɛla ko Baba Mulayi Hayidara ni Lala Koyita ninnu kɔni i k'a dɔn Baba fɔlɔ y'a daminɛ san 2015 ka se san 2018 o ye san 3 n'a kunkan fɛ san 2018-2022 min ye Lala o fana y'a nɔnɔ bila ninnu fila bɛɛ lajɛrɛlen tun ye agent i k'a dɔn k'a fɔ awa AGEROUTE AGEROUTE kɔni ɲɛmaabaw de tun don wa i k'a dɔn u y'a baara kɛ u sago ani u dɔngɔ la nka sɛbɛnnikɛla ko u kɛlen kɔ ka baara kɛ a kɛra kɛcogo jumɛn kɔnɔ nafolo joli tununa u ye jumɛn bila kinifɛ jufarow ka jumɛn bila numan fɛ i k'a dɔn min ye i k'a dɔn Baba Mulayi ko bureau de vérification ale kelen don général ko a wulila dɛ nafolo kasabi min bɛ yen n'o tununa a dagosi kɔni a ka sɛbɛkɔrɔ bon kosɛbɛ sabula min ye i k'a dɔn tununi mun kɛra a bɛ tali kɛ nafolo yɛrɛ k'a mansi malako piyan i k'a dɔn ni k'a tunu pelenketew a ko min ye irrégularité financière nafolo mun ɲɛma tununa i k'a dɔn k'a fɔ i tulo kɛrɛbɔ sugi dɛ u ko min ma vérificateur kɔni y'i soni sigi fɔlɔ min kan dɛ n'o dira i k'a dɔn k'a fɔ cour suprême ma o de filɛ nin
nin ye dɛ a ko I k'a dɔn k'a fɔ awa nafolo min bɛ n'u b'a a fɔ a ma ko awa manquement relatif au paiement indu du carburant aux membres du conseil d'administration maa minnu bɛ yen n'olu y'a kolatigɛ jɛkulu maaw ye u ko ko musaka min donna olu ka ko ɲɛ nɔ CFA wari miliyɔn 24 100 ani 10 kunkan fɛ ko o kɛli pelengetew n'o bɔra yen wari min bɛ yen ko o donna maaw kɔni ka awa kow tiɲɛnenw sarali la n'o ye indemnisation ye I k'a dɔn CFA wari miliyɔn 10 100 ni 30 a ko I k'a dɔn o ɲɛmatunu bɛɛ min ye I k'a dɔn awa nafolo min bɛ yen u ko min ma ko la non comptabilité des recettes nafolo minnu bɛ yen n'olu kɔni ko fɔra nka u ma jate ka don I k'a dɔn jateminɛw senfɛ CFA wari miliyɔn 37 270 a n'a kunkan fɛ min ye I k'a dɔn nafolo min bɛ yen n'olu tun kan ka salo ka fara ɲɔgɔn kan nka u ye I k'a dɔn fuguri bɔ dabadara I k'o salo la nka nafolo ma ye CFA wari miliyɔn 100 miliyɔn 50 ni miliyɔn 1 ani I k'a dɔn 70,000 o tunun bɛɛ min ye nafolo min bɛ yen n'a farala ɲɔgɔn kan nka a ma se ka taa bila a bila yɔrɔ la a danna sira la o tɛ dan sira la ye wa CFA wari miliyɔn awa I k'a dɔn 288 ani a kunkan fɛ min ye k'a fɔ ko ni nafolo donna minɛn nɔ sɛbɛn bɛɛ bɛ yen nka minɛn mun sanna o minɛnw ma ye I k'a dɔn CFA wari miliyɔn 100 ni miliyɔn 20 100 ni 270 n'a kunkan fɛ pelengetew ko baba Mulayi baba Mulayi catiri bɔla dogo ye nka ni lala de don lala t'a la sa baba Mulayi de nin bɛ ɲami lala ko nana ka baara de kɛ lala ko nin tɛ k'a to ten wa k'a tɔ fɔ a ka ɲi baba Mulayi kɔni fila bɛ yan u ko min ma ko non retenu des pénalités de retard sur le marché d'entretien des bacs sur un montant million dani nani I k'a dɔn 100 ni 180 dɔ fana bɛ yen miliyɔn 1 130 dɔ fana bɛ yen miliyɔn 18 a laban dɔ bɛ yen miliyɔn 100 ani miliyɔn 4 nin n'a damanda I m'a nin fara ɲɔgɔn kan a tɛ yari kelen ni a tilankɛ bɔ fo n'a cayara o ye o tuma cɛ jɛma ye ja a b'an ka han ko baba Mulayi ne m'o de f'i ye wa Amadu El Konare n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura o don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamani Ture Mahamani ko a ko a Seyidu Usmani Madana Sherifu Ayidara san 60 ani san 8 Amadu El Konare Basa den ne m'a fɔ n ko a ni Ala ka di ne m'a fɔ n ko kira I k'a dɔn a n'o ka di nka Ala ye fɛn dɔ k'a ye min ka bon maa kan ka sɔn o ma ni Ala ye fɛn di maa min ma Amadu El Konare I k'a dɔn n'i tɛ se k'a bali a fɔ ko Ala ni ce Usmani Madana Sherifu Ayidara san 60 ni san 8 a y'o de balo Amadu El Konare an bɛ donni min na ko bi I k'a dɔn o nisɔndiya kama ani o muɲamuɲa kama jɛrɛjɛkulu min kamaralen don a la n'o ye kalandenw ɲɛ Ansardine International u farala ɲɔgɔn kan nin duwakun in bɛɛ I k'a dɔn ka mankan bɔ min b'a jira k'a fɔ karamɔgɔ I k'a dɔn jɔ ko Ala wuli ka jɔ ni jateminɛ an bɛ Ala deli sijan ni kɛnɛya I k'a dɔn a k'o fara ayiwa min kɛra kan o de la wajuli caman de nana boloda fa bɛɛ lajɛlen la ka taa joli di wamani kana lilayi kana lahu o de kɛra ayiwa serukɛ ka anniversaire cadre kɔnɔ min girinnenw bɛɛ ye I tulo fɔlɔ dɛ u ye so dilan Korofina u ye so jɔ ka d'a ma so in walɛri bɛ taa miliyɔn 400 CFA wari sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen taara ka di serukɛ ma ka se ka ko kunjɛ I k'a dɔn awa dunan ni jatigi ni ɲamakala ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ ban an ka ko la a ko Sidiki Jaba tɛ korafɔla denmisɛn min bɛ an yɛrɛ denkɛ o taara a ɲɛnajɛ I k'a dɔn anniversaire kutumu kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko n'a bɛ faamu an bɛ tɛmɛ ni kɔrɔfɔ ye Haut Conseil Islamique président a Seyidu Usmani Madana Sherifu Ayidara jɔ ko Ala ta ye nisɔndiya da ye sabula association Ansardine o nisɔndiyara I k'a dɔn k'o jira diɲɛmaa na u ye wulikajɔ caman de kɛ min kɔni bɛ se ka to serukɛ a nisɔn bɛ diya hali bi a bɛ baara min na Ala baara don a bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na kira ka cɛsiri don ka se ka silamɛya a ka jidi jamana in kɔnɔ o muɲamuɲa a n'o wulikajɔ san 2023 I k'a dɔn a Seyidu Usmani Madana Ayidara serukɛ bɛ san 60 ani san 8 la yarabi Ala ka dɔ fara o kan a ko Ansardine nisɔndiyara kosɛbɛ o de la u ye wulikajɔ kɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen na I k'a dɔn nin ko in a nisɔndiya ka se ka dɔn wajuliw kɛra I k'a dɔn min ye Bamakɔ ye wulikajɔ belebeleba kɛra juma tɛmɛnen Mɛkalo tile 12 Palais des Sports maanifin bɔra diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la hadamaden tun bɛ taama ɲɔgɔn kan I ko digiɲɛ
Shirifukɛ yɛrɛ a n'a ka denbaya i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen dafalen kun bɛ a ni kɛnɛ in kan sɛbɛnnikɛla ko ayiwa Ansardine International u ye wulikajɔ minnu boloda a kɛra sababa ye sabula anniversaire min n'o bɛ ta ka ɲɛsin Shirifukɛ ma a ko kɛnɛ in ka maa caman de kun bɛ minnu lakodɔnnen don i k'a dɔn Jaba Sura Jaba Sura i k'a dɔn ka taa se maa wɛrɛ ma minnu awɔ ko tun bɛ kɛnɛ kan maa minnu ayiwa ni a yɛrɛ denkɛ i k'a dɔn o ka wele sera olu ma n'o ye Iba Hayidara ye Shirifukɛ denkɛ don i k'a dɔn ayiwa sibiri don min ka dugu jɛ dimanche la Sidiki Jabatɛ i k'a dɔn an yɛrɛ denkɛ a n'a ka kurafɔra jama n'a dɔgɔninw min ye Bala ye ani Amɛdi Jabatɛ ninnu bɛɛ lajɛlen taara Shirifukɛ fɛ yen i k'a dɔn ka taa baro i k'a dɔn ayiwa min ye dɔnkili duman ye i k'a dɔn ka t'o fɔ Shirifukɛ ni ka t'o fɔ a ye a ka so a ka denbaya a bɛɛ dafalen denw ni musow ni mɔdenw ka t'u nisɔndiya kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko Ansardine kɔni ye $2,000,000 CFA wari u y'o ta k'o di Sidiki ma sabula ni i ka ɲamakala nan'i baro a bi sɔn u y'o sɔnni min kɛ i k'a dɔn a kɔni kɛra nisɔndiya da de ye fɛn caman taara ka di Shirifukɛ ma kanubaw fɛ ani kalandenw fɛ a ko min kɔni ye so ye Korofina commune 1 $400,000 o so o y'o ni a la i ka don ka nisɔndiya kama n'i ye Shirifukɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ bi duguba tɛ Mali kɔnɔ so taabolo yɔrɔ min diɲɛ yɛrɛ dugukolo sanfɛ hali dugumisɛ bon i y'o de Katifa lajɛ hectare 1 dira a ma ye voilà Bɛlɛdugu anw bilara bɛɛ ɲɛ o diɲɛ dugukolo yɛrɛ sanfɛ duguba tɛ yen Korofina ko nin tɛ Afrique kɔni tɛ o dugu tɛ yen so taabolo yɔrɔ min a tɛ ɲamlan buru mɔ de hali Korofina ta a ma o tile di ne ma o tɛna anw waloise la sani k'o di ma ne min y'a ka jelikɛ ye jelikɛ kɔrɔba ye a t'o di ne ma wa a bɛ ye jeliya Bartara dir'e ma de e bɛ fɛ ka don so jakɔrɔ ne ma foyi sɔrɔ fɔlɔ foyi u yɛrɛ y'i ka yɔrɔ dɔ yira n na o don ne kun ko ne na ko premier ministre ta ye ne ka yɔrɔ nin de kuma y'i da dɛ ka yɔrɔ fɔ wa awɔ Alifa fa fɛ ne ta tɛ Solomani Bugu a terrain yɛrɛ valeur dama bɛ $20,000,000 bɔ c'est un cousin n b'a dugu jɛ ye un cousin dɔ de bɛ France n b'a k'o ka baara c'est pas pour moi je t'assure c'est pôle économique n'u ma yaala ka ko rɔja a ma ɲi ha subhanallahi Basa den ani Kaka den n'a ma kɔfilɛ maa na teza ale kelen nin bɛɛ la hawla non surtout ko an jɛ bi n taa kama bi n tɛ n bala diya ayi ni Korofina so in kɔni o ye n da de ye a b'o diya de ye hali n t'a fɔ k'a ni ce nin mun ye sɛbɛn ye e na fajigila ta o ne ma sa dɛ dama ka kare ne tɛna yɛlɛma n ka jɛ i yɛrɛ min kɛla ma koyi i ka di ka gɛlɛ koyi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura an bɛ bi da bila yan dugu caman bɛ k'an lamɛn Tintilakaw b'o la Bafin o bɛ Bafula bɛ fɛ Labatakaw bɛ Numamagana Tijeni ani Balandugu Kita olu bɛɛ bɛ k'an lamɛn bi an ka foli b'u ye k'u ni ce Amadou Kona dɛ an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye an bɛ taa an sigi trésor ba kɔnɔ nin kamalenba in bɛ yen nin kadiriba in bɛ yen baarakɛla don ale de bɛ baara kɛ fo su 20h c'est un cadre Mali trésor national bureau la a tɛ bɔ fo 20h Grand Touré k'a ni ce k'an ka foli b'a ye foli ani tanuni ka kɛ ka ɲɛsin denmisɛnnin tɛ ko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni min ye Adama Tarawele